Nengane tani wolonfila talan gosi kan Bamako ana lamini na nye Malikura jɛmukan kunkan ye VOA ka kunnafoni turukalaw kan Kajatu Traoré amena aw kunnafoni Mali ani dunya kɔnɔna la kunnafoniw kan miniti 30 nata ninnu kɔnɔna na bi arabadonya in na abrikalo tile 10 ani 2 san 2023 la an ka kunnafoni kumabaw olu filɛ nin ye ninnu ye lamaga donnen do ko kura menaka mara lakana tabolow la fo ka taa se ka a kɛ degunba ye sigidala mɔgɔw ma ayiwa mun de bɛ a tabolow jukɔrɔ mun de ye o waliya mun ye nin ko ninnu lasegin ka na an ka laselilikɛlaw ye seereya dɔw ta a kan an bɛna olu laseliw kɛ aw ye kunnafoni kɔnɔna na yaasa ka u ka jamana dancɛw lakana Ghana jamana ye a ka sɔrɔdasi 1000 ɲɔgɔnna bila ka taa u ni Burkina Faso dancɛ la ka u ka yɔrɔw lakana détail minnu bɛ a la an bɛna olu lase aw ma carte d'identité biométrique nationale sécurisée ale dili daminɛna Mali jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ayiwa kunnafoni minnu sɔrɔla polisisow ni komisɛriw fɛ an bɛna olu fana laseliw kɛ aw ye ninnu de bɛna fara Mali ani dunya kunnafoniw tɔmɔlenw kan an ka laselilikɛlaw fɛ ka tɛntɛ aw ye sisan an ka Malikura jɛmukan kɔnɔna la an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan ka segi ko kura ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ aw y'a k'aw bisimila an ka kɛnɛ nin kan ayiwa ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA soba la Washington DC aw tulo bɛ Kayatu Traoré de kumakan na ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yirala k'a fɔ ko lakanabaliya o binnen bɛ Menaka sigida kan kosɛbɛ k'a juguya kosɛbɛ fo ka taa kɛ sababu ye ka na sigidala mɔgɔw bila degun belebelebaw kɔnɔna na awa Ahmed Aga Intadawan ale bɛ bɔ Menaka dugu sigibaga dɔ don ale ye seereyaw di Modibo Dambele ma a taabolow kan an ka kumakanw lamɛn Menaka, au nord du Mali. Je suis au premier quartier. La Tanao, mon frère, vraiment, Allah, Allah Deli, Allah Tahere, Nana, dans notre pays, en Gajamanala. Sinon, elle est compris, Haldier, Mroflas, le Mroflas, voilà. Mais c'est qu'à fou, elle est quoi là? Menaka, elle est fou, voilà. Mroflam Fara, John Fara. Entre les études, quoi. Bandit, nous, entre eux. Mojugu John. Ah non, tout de malfatigué. Nous devons traquer, nous devons mais Sardasu kan mun de kɛ yasa ka se ka dankari ni lakanabaliya la. Sardasu bɛ ka hinɛ tɛ État, Sardasu au film ya clé en chou, ou bien circulation là, ou bien patrouille là, ou bien tournée là. Qui est pour c'est où il y a une fana, il y a gendarmerie là. Sardasu comme veut baraque, mais vraiment population d'investiguer là, moi d'investiguer là. C'est connu. Yeah, population Dominico ni fɛn bɛ cogo di? Hali ni mobili taara yɛrɛ a tɛ se a bɛ taa yɔrɔ min na u bɛ diɲɛ ka brigade n'a dina fana c'est comme ça. An ye kibaruya sɔrɔ an y'a mɛn k'a fɔ ko jatigɛwale n'o ye groupe terroriste kɛlen don ka Menaka dugu lamini ko mɔgɔw tɛ se ka bɔ o kuma in tiɲɛ don wa ou bien nkalon don? Ne kɔni ne ma bɔ Menaka sigi mais kuma nin fɔ a bɛ circuler Menaka la en tout cas Menaka kɔni di et qui vaut et qui donne vraiment malfatigué lui. Voilà, en état de terrorisme ou bien américain ou bien en état de vraiment. Mais qui vaut qu'un Menaka à 5 km malfatigué. Fɛn min ye carte d'identité biométrique nationale sécurisée ye a yirala k'a fɔ ko deli daminɛna Mali jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nin waati ninnu na awa Mariam Kuyate n'ale ye VOA Bambara ka laselilikɛla ye ka bɔ Bamakɔ ale marala ka se commissariat de police dɔw la ka taa ɲininkaliw kɛ ka seereya dɔw ta a taabolow kan an ka u lamɛn. Malidenw ka faso bugunatigɛ sɛbɛnkura n'an ko a ma ko carte nationale d'identité biométrique n'o baaraw yɛrɛ bɛ senna a bɛ waati bɔ
olu dili nundula kunu Bamako sigida 6nan na Mali ɲɛmaaw fɛ min ye polisisow ye gendarmerie fo ka taa se mairie kɔnɔnaw ma maa caman de sena ka teli ni yɔrɔ kofɔli ninnu na ni waati in na walasa u ka se k'u ka bugunatigɛ sɛbɛn kura sɔrɔ. Ne tɔgɔ Idrissa Kulibali parce que n y'a carte sɔrɔ je suis comme joalen don carte nafa ka bon carte a bɛ carte saba de représenter carte d'identité nationale carte d'identité consulaire carte d'électeur et puis a bɛ passeport représenter n'i bɛ espace CEDEAO kɔnɔna na. Bamako sigida 4nan polisiso la Alisi Sangare ale sela k'a ta sɔrɔ nka a y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaba de bɛ baaraw taabolo la halisa. Ni ye sɛgɛn caman k'a la dɛ vraiment sɔnni ne ka n ka carte biométrique sɔrɔ ma nɔgɔya dɛ jama ka ca ne nana depuis 5 heures ne sɔrɔla ka wuli de dɛ ne filɛ k'a sɔrɔ sisan san yɛrɛ de ni y'a 5 heures de temps ne tun bɛ yen nɔ tiɲɛna a ma nɔgɔ jama ka ca kojugu mais ne b'a fɔ alhamdulilayi ne ye n ta sɔrɔ ni aw sera ka dɔ fara polisiw kan minnu bɛ se ka polisiw dɛmɛ ka se ka biométrique ko nɔgɔya k'a di mɔgɔw ma jama bɛɛ ka se k'a sɔrɔ nɔgɔya la sinon polisiw minnu bɛ yen nɔ olu tɛ se k'a bɛɛ kɛ ka se ka bɛɛ ka se k'a lasɔrɔ joona. maa minnu bɛ nin baara in kunna u ka fɔta la ko nafaba de bɛ nin bugunatigɛ sɛbɛn kura in sɔrɔli la Simbo Keita an k'a lamɛn. Carte biométrique bɛna to nin carte misɛnmisɛnnin fɛn fɛn bɛ yen nɔ olu bɛɛ bɛ bɔ yen carte ba kelen de bɛ to yen nɔ n'o ye carte d'identité biométrique a bɛ san 5 de kɛ wa carte in b'a to i bɛ se ka taama ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa CEDEAO kɛrɛfɛ dugu fɛn fɛn la fɛn fɛn ja ni carte in ye an ka maliyɛnden minnu tun bɛ tunga la u caman tun sɛgɛnnen don ko parce que ko carte minnu b'u bolo ko carte tɛ accepté banques kɔnɔ bon nin carte in na sisan an ye carte na yɔrɔ caman corriger. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin bugunatigɛ sɛbɛn kura a kunba dɔ ye ka jamanadenw hakɛ dɔ Mali kɔnɔ ani ka se ka kalata baaraw nɔgɔya jamanadenw ma o kama a sɔrɔli maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ o ye jamana marabagaw ka laɲini ye fɛɛrɛ sira kuraw sigilen don sen kan walasa bɛɛ ka se ka sɔrɔ lafiya kɔnɔ a fɔlɔ ye ka bataki ci telefɔni siraw fɛ o nimero ye 36 223 a filanan o de ye ka nɛgɛjuru sira kɔnkɔn 80 00 80 walima 80 00 82 82 maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ta ye ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ walima ka falenw don u ka bugunatigɛ sɛbɛn na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o baaraw bɛ sen na halisa. Mariam Kuyati ka laseli don Bamako VOA Bambara. San o san a yirala k'a fɔ ko denmisɛnnin caman de nin bɛ to fɛn min ye sumaya bana ye wa sumaya bana nin fɛnɛ a bɛna samiyaji waati de la nka an bɛ wagati minnu na sisan kɔlɔsi y'a yira k'a fɔ ko a bɛ yen nɔ san wagati bɛɛ lajɛlen de la kɔlɔlɔba de b'a la denmisɛnninw kan o de hukumu kɔnɔna la VOA Bambara ka laselikɛla Modibo Keita min bɛ Nara ale wulila ka se Dr Jara ma n'a bɛ baara kɛ CSREF la Nara ka ɲininkali tɛnkunnen kɛ a la mun de bɛ se ka kɛ yaasa ka se ka mɔgɔw tanga nin ko ninnu ma an ka u ka masala lamɛn. Dr Jakarija Jara i ye dɔgɔtɔrɔ ye Nara dɔgɔtɔrɔsoba la yala pali ye mun bana nasugu ye? An bɛ se k'a fɔ farigabana de don mun bɛ sɔrɔ soso kinda de fɛ awa soso bɛɛ fana tɛ dɛ sosomuso n'a taara banatɔ dɔ joli ta dɔ a fana bɛna e fana sɔgɔ dɔ ne ka o fana bila e la. Sumaya bana yɛrɛ ale ka teli ka maa jumɛnw sɔrɔ? Bana nin ka teli ka mɔgɔ minnu sɔrɔ soso ka ca an ka sigida bɛɛ de la Mali yɔrɔ caman la kosɛbɛ n'an b'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ n'u lakani tɛ i n'a fɔ mɔgɔ minnu tɛ si sange kɔrɔ lakana foyi tɛ mun bɛ se k'u bali soso kinda la bana bɛ se ka digida kɛ mɔgɔ minnu na kosɛbɛ o ye muso kɔnɔmaw ani denmisɛnnin fitinin mun b'a daminɛ depuis balo dɔ kana bila san 5 jate la ani mɔgɔkɔrɔba mun dɛsɛla kosɛbɛ ka daminɛ san 60 la ka yɛlɛ quoi. Fɔlɔ i tun b'a ye k'a fɔ sumaya bana ale tun ka ca samiya dondaw de fɛ nka sisan hali tileman kɔnɔna na sumaya bana bɛ maaw lada mun de bɛ na ni o ye? Soso ninnu filɛ o ye n'a fɔ adamadenw bɛ cogoya min na n y'a dɔn an fana bɛ fɛɛrɛ tigɛ an ka baloko cogoya la cogoya min na o fana bɛ fɛɛrɛ fana de tigɛ ten an fana nɔfɛ o cogoya kelen fana na parce que c'est des espèces comme n'a fɔ depuis lawale la samiyafɛla de fɛ a bɛ juguya ka ca kosɛbɛ parce que o b'a sɔrɔ dimara yɔrɔ cayala quoi o tilemafɛla fɛ a bɛ dɔgɔya sinon a tɛ ban ni tilemafɛla de don olu caman bɛ ja fɔ k'a tɔ to dingɛ mun ka bon n'o ye ba kɔnɔnaw ni kɔ kɔnɔna ninnu ye i b'a sɔrɔ so kɔnɔna na minɛnkolon dɔ mɔgɔw bɛ ji k'a kɔnɔ a ji bɛ ba segin soso ninnu bɛ fan da ou bien pinɛkolon dɔ bɛ kare kɔnɔna na ji b'a kɔnɔ n y'a dɔn n'a a bɛnna pinɛ nin kɔnɔ a bɛ ba segin olu ɲɔgɔn de ka di soso ye. Bana in n'a ye maa min sɔrɔ yala a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase hadamaden ma? Hali bɛ cɛnni mun kɛ an ka sigida la bana foyi tɛ fila ma hali bi an bɛ yɔrɔ min na i ko muso kɔnɔma i ko denmisɛnnin wo hali bi an ka o dɔgɔtɔrɔsoba ninnu na i b'a ye mɔgɔ min bɛ na consultation na ni a ka janw sigi faama ye pali o de ka ca
ni bana bɛɛ fana de bon hali muso kɔnɔmaw fana bɛ cɛni fana kɛ kɔnɔ cɛn ninnu jiginni bɛ kɛ ka sɔrɔ wagati ma se n'a fɔ ni a ye muso yɛrɛ minɛ a bɛ se ka dangari kɛ den yɛrɛ balo cogo la muso kɔnɔna na i b'a ye den ka croissance bɛ sumaya kosɛbɛ hali ka den yɛrɛ faga ka to ba yɛrɛ fana kɔnɔ donc hali denmisɛnnin ko bɛ kirinkirin u bɛ ja voilà donc u b'a fɔ ko kɔnɔ b'a la ka sɔrɔ ma sumaya jugumanba de b'a yala sumaya bana n'a ye maa min sɔrɔ a bɛ se ka furakɛ ka ban pali bɛ an ka sigida la kɔrɔlen a bɛ cɛnni kɛ a bɛ furakɛ a bɛ ban a bɛ minɛ dɔw bolo n'u ye pali épisode kɛ sa n'u nana n'u ye furakɛ ka ban pewu i b'a ye 1 mois 2 mois n'u ye pali minɛ tuguni a bɛ ko hakili k'a fɔ ko furakɛli min kɛla fɔlɔ ko man ɲɛ bon alors que o tɛ vaccin t'a la fɔlɔ parce que recherche bɛ sen na mais vaccin ma se ka sɔrɔ fɔlɔ laboratoire ɲɛnamabaw bɛ sen na Mali yɛrɛ laboratoire b'o la n'o ye bɛ Pongé vraiment yɛrɛ tila ka na tuguni ka jolita rapidité bila ka taa yɔrɔ la an b'a fɔ ko test rapide labo bɛ labo tɛ wo dɔgɔtɔrɔ bɛɛ formé la mɔgɔ mun ye formation sɔrɔ mun ma formé olu ye transfert di olu ma sur le terrain Dr Jakarija Jara bana in walasa ka se ka an kunbɛn ni ka an kisi k'an tanga ma taabolo jumɛn de bɛ yen nɔ an kan ka minnu boloda an bɛ yɔrɔ na bibi na fɛn kelen dɔrɔn de bɛ yen nɔ mun bɛ se ka mɔgɔ kisi a ma o t'a to k'i yɛrɛ t'a sɔrɔ dɛ mais o kɔni bɛ se ka caman bɔ a la kosɛbɛ o ye mɔgɔw ka si sange kɔrɔ sange min sulen don solofala ji la wulafɛla ninnu fɛ geleki bolonajɛ ninnu k'olu don denmisɛnninw la hali mɔgɔkɔrɔba yɛrɛ ye bɛɛ de o ye kelen fana samiyɛfɛla fana fɛ ka girasiw don fenêtres la parce que soso ninnu bɛ don fenêtre ninnu de fɛ ka bɔ ani da ninnu i b'a sɔrɔ ni sera an ka yɔrɔ caman la n'an bɛ sɛnɛ yɛrɛ kɛ hali sokobala la bɛ soso caya donc olu k'a kɛ ka bɔ yen ani kare kɔnɔna ninnu i b'a sɔrɔ jini bɛ jɔjɔ a kɔnɔna na olu ka gerengeren ninnu tun ye Dr Jakarija Jara ye ale ye dɔgɔtɔrɔ ye ka bɔ Nara CSRF la an tun ye ɲininkaliw tɛngɔ a la sumaya bana kan walasa maaw bɛ se k'u yɛrɛ tanga cogoya min an b'a fɔ ɲɛna k'an bɛn waati wɛrɛ Modibo Keyita VOA Bamara ka bɔ na duniya lamini kunnafoniw a yirala k'a fɔ ko M23 bamanciw olu ka fitinɛ waliyara bi araba sɔgɔmada in na RDC République démocratique du Congo o kɔrɔyan fanfɛlaw la a sababu kɛra ka ta don furubamugu la ko kura dɔgɔkun damadɔ dɔrɔn hakilisigi kɔfɛ a yɔrɔlamɔgɔ ninnu fɛ cɛkulu maramafɛntigiw minnu bɛ wele ko Wazalendo ne u kɛlen bɛ ka u yɛrɛ kofɔ k'u kɛ ko olu ye fasojamadenw ye alors olu de taara ka taa dankarili kɛ M23 bamanci ninnu dagayɔrɔ la bi sɔgɔmada in na ayiwa Kimbumba kilo 20 dɔrɔn ani Goma ni ɲɔgɔn cɛla la ka taa RDC kɔrɔyan fanfɛla in na sɔrɔdasi seereya dɔw ka fɔ la min ma sɔn yɛrɛ la kofɔli ma AFP kunnafoni sɛbɛn mɔgɔw ye a y'a sɛbɛntiya fɛnɛ k'a fɔ ko Wazalendo Guna ko ka taa u lasegin kɔ ka taa n'u ye u kɔfɛ awa ko fitinɛ nin k'a lawaleyara fɛnɛ lɛri 2 ɲɔgɔnna de kɔnɔna na Fataki Eseba Tutsi Kimbumba n'ale ye fasojamajɛkulu o ɲɛmaa ye ale ka seereyaw la arabadon na Tunisie bakun lakanakɛlaw olu ye laseli kɛ k'a fɔ ko farafina tungaladen 10 ɲɔgɔn fagara u ka taama yamaruyabaliw senfɛ ka u kunda nanzarala lasɔrɔ awa sisikulu belebeleba dɔ sisikulu manganin dɔ ka jikan kasara senfɛ Méditerranée kan Tunisie jamana dala awa a senfɛ a yirala k'a fɔ fɛnɛ k'u ye mɔgɔ 72 ɲɔgɔnna olu ni de kisira awa ko sutan ninnu olu bɔra ji la tarata don na Sfax kɛrɛfɛla la garde nationale olu ka kumalatɛmɛ la Hussein Djebablei ale ka fɔla AFP kunnafoni dilaw ye l'Amérique jamana ka jigiɲɛ kotigi Janet Yellen ye foli ani tasibila kɛ arabadon in na Banque mondiale ka baarakɛ ɲɛta min ma sɔrɔ la u ye bayɛlɛmali minnu kura minnu ta ka olu don u ka taabolow la u ka baarakɛ taabolow la kabini octobre kalo tɛmɛnen ninnu na ayiwa a ye wele bila u ma k'a f'u ɲɛna k'u ka dɔ fara u ka sɛgɛn u ka cɛsiri kan halisa waati la Banque mondiale tɔn jamanaw olu ka kan ka u bɛna danatigɛliw kɛ wagati minnu na taabolo ninnu bilalenw na sen kan awa a ye i damaga fɛnɛ tɔn jamana dɔw fɛnɛ i n'a fɔ l'Amérique jamana ani jamana wɛrɛw olu ka cɛsiri n'u ka kɔkɔrɔmadon n'u ka dɛmɛ na ka ɲɛsin banki yɛrɛ baaraw sira kura ninnu talenw ma taabolo in a ka fɔ la a bɛna to Banque mondiale bɛna se ka jɔ a ka tɔn jamanaw olu ka laɲiniw kɔrɔla la n'o ye ka dɛmɛ ani laselikɛw ye nafolokow ta siraw kan duniya kɔnɔ dɛmɛ musakaw ko olu taara ka taa jɔ fo dolari miliyari 200 ɲɔgɔnna ni 4 la salongo gɛlɛya nin masɔrɔla Ukraine kɛlɛ ani kɛlɛɲɛbolila ninnu olu ka dɛmɛw fɛ
OCDE ka fɔla arabadon na nin ye a san 4 de ye ka tugu ɲɔgɔn na nin gɛlɛya ninnu bɛ sen na ko nka ko a si ma caya ka salon ta nin bɔ OCDE mɔgɔw ka laseliw la. Ibake wala wesigana isarana kini yedelilo ibake wala yarabi ibake wala wesigana ni misarana odedi yalanye ilena miri yedelilo yarabi ibawa ni misarana Iribina kelena miriro, sujama kelena mirima. Nibisaranela. Iribina kelena kumaro, sujama kelena kumama. Nibisara. Iribina jusukasido, VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw ka lase aw ma k'a fɔ ni an donni an ka jɛmukan ye kun filanan kɔnɔna la awa ka alisa an bɛ malikura jɛmukan de kɔnɔna la min bɛ ka lase aw ma ka bɔ studio 6 na VOA soba kɔnɔna la Washington DC Kajatu Tarawele fɛ awa ne mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na a bɛ se ka an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ka Bamakɔ a n'a lamini na Wagadugukaw fɛ yen nɔ Burkina Faso Faba kɔnɔ a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 tomi ani 4 kan Abidjan Côte d'Ivoire a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan Gawokaw fɛ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 106 tomi ni 1 kan Tumutukaw fɛ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 90 tomi ani 3 kan Koro Bajangara an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 tomi ani 2 kan ne minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an ka bɔlɔlɔ ka siraw fɛ nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ sɔrɔ directement na an ka bɔlɔlɔ siraba kan n'o ye www.voabambara.com ye walima a b'an sɔrɔ an ka pagew kan Facebook ani Instagram ani YouTube kan awa sisan ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye yaasa ka u ka jamanaw lakana Ghana ye u ka lakanakɛla 1000 de bila ka taa Baku u ka jamana kɔkɔduguyanfan ka jigi ka taa kɔrɔn na u ni Burkina jamana dancɛ ni ɲɔgɔnna la ayiwa u ka lakanakɛla dɔw fagalen kɔfɛ a yɔrɔ kɔnɔna na Mohamed Touré bɛ laseli kɛ anw ye a kan an ka kumakanw lamɛn Baku mara fanga dɔgɔyara sigida kuntigiw ka kɛlɛ fɛ min ka teli ka dɔgɔya ka kɛ farinya ye ka fara kan a bɛ bagabagali kɛ jihadisu ka tɔɲɔni janya fɛ min ye a sigiɲɔgɔn Burkina joli bɔ Ghana jamana ka jamana kɔnɔtalaw ka dɔnko barada ma min bɛ binkani nin kun fɔ min kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen nka a y'a jira ko mɔgɔ 3 ninnu tun bɛ baara la marifatigiw ye marifa ci u ka mɔbili la kɛnɛmana la ka bɔ Bawku polisiso la dancɛ lamini bagabagali fanga bonyalen kosɔn anw ye cɛ 1000 ci Bawku kɔsan na an bɛ ka taa fɛ ka ko nin kɔlɔsi ye walasa k'an ka fɛɛrɛw bɛrɛbɛn n'an mɔgɔ bɛ a la Palgrave Bokai Danka Ghana fanga kumalasela dɔ y'o fɔ AFP ye tarata wula fɛ o cogo la fanga b'a fɛ kosɛbɛ k'a lajɛ ko jihadi suguyaw ni ka farinya ko a kana ni kuntigiya kɛlɛ min bɛ senna Bawku a y'o jira ka sɔrɔ a m'a jira ko dɔgɔkun tɛmɛnen bingani nin kɛra ni jihadisu bolofaraw ye fɔlɔ Ghana ma kisi farinya tilennen ma min bɛ tali kɛ jihadisuw la a tɛ i n'a fɔ Togo Benin walima Côte d'Ivoire Ghana bɛ dusu don kɛrɛnkɛrɛnya la Accra ka baara nin na min laɲini ye ka lakana jɛ k'a fɔ kunnafonilen sabati sigiɲɔgɔn jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Guinée kɔgɔjida la ani Sahel jamanaw cɛ
basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndanba Africa League ko don a tako sabana bɛ sɛnsɛn na ka na san 2023 in marisi kalo tile 11 ka kunca tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen o ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara o ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6 final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kunca tile 27 farafinagun club 12 de bɛna u niyɔrɔ ta kɛnɛ kan ɲɔgɔndan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to Voix de l'Amérique kan ka Africa League n'an ko bal kunnafoniyaw sɔrɔ. Sisan an ka Ukraine kɛlɛ o kunnafoni labanw lamɛn Mariam Traoré bolo. Це відео з втрати українського полоненого. Ukraine jamanatigi Volodymyr Zelensky ye jalaki bi Rusula jamana ka bi araba ja dɔw la tɛmɛlen kɔfɛ Ukraine kasoden dɔ yiralen kɔfɛ ja dɔ la a kunkolo tigɛlen don ni ja kofɔlen min n'a bilala bɔlɔlɔsiraw kan ni AFP ma se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kunnafoni jɔnjɔn fosi sɔrɔ a bɔyɔrɔ kan ni waleya in kɔni ye Ukraine dusu fujunu kosɛbɛ Moscow ani Kiev fan fila bɛɛ lajɛlen bɛ ka jalaki bi k'a fɔ ko u bɛ ka kasodenw faga minnu minɛna Rusula ani Ukraine jamana ka kɛlɛ daminɛlen kɔfɛ min kɛra ni Rusula jamanatigi Vladimir Putin ale ka yamaruya ye nin san kelen nazarala tɔnba Union Européenne ye laseli dɔw kɛ ko ni ka sɔrɔ ni ja minnu latɛmɛna bɔlɔlɔsiraw kan sɛgɛsɛgɛra k'a dɔn ko tiɲɛ b'a taabolow la kɔfɛ k'olu bɛna welewelema kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka ɲɛsi dangarili walew ni karogɛlɛya walew ma min bɛ ka kɛ Rusila jamana fɛ jamanatigi Putin ka kumalasela ye nin ja ninnu jati jajuguw de ye a y'a lase o senfɛ k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli jɔnjɔnw kan ka kɛ walasa ka se k'a dɔn ja ninnu bɔra yɔrɔ min k'a lajɛ ni lakika don a ko a ka ɲi ka lajɛ fɔlɔ k'a dɔn ni nin jajugu ninnu ye ja lakikaw ye o ka ɲi ka sɛgɛsɛgɛ nin kɛra Kremlin kumalasela Dmitry Peskov ale ka laseliw ye kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ an bɛ ka balo galon de kɔnɔ a y'a fara kan cogo min na Rusula jamana ka wasabulonba n'a bɛ wele ko Chambre haute du Parlement russe ye kala ta bi araba u ka sariya sen dɔ kan min bɛna nɔgɔya don Rusula jamana finitigiw ka wulikajɔ baaraw la sariya sen minnu taara ni k'a lawaleya tile 2 kɔnɔ u ka wasadenw fɛ nin waati in na ni sariya sen talen bɛɛ makɔnɔni la cogo min na jamanatigi Vladimir Putin bɛ se k'i bolonɔ bila a la Kremlin kɔni ye a yira k'a fɔ ko nin ja ninnu si tɛ tiɲɛ ye bawo ko a lawulilen don a kama ka se ka jalaki bin Rusula jamana kan a ka kɛlɛdaga la Ukraine jamana kɔnɔ nka sariya kura in ka fɔ la ko kɛlɛbolo minnu bɛna bila makɔnɔni la n'a bɛ wele ko réserviste k'olu ka fara ɲɔgɔn kan ka yan ka kɛ bɔlɔlɔsiraw kan n'a bɛ wele ko voix électronique ni k'a labila bɛɛ da kan Rusula jamanadenw ka se k'a ye ko walima ni a sariya ninnu labilala sara saba kelen ka sɔrɔ ni sariya kura in sigili sen kan mankan kɔni bonyana kosɛbɛ fasoden dɔw fɛ dɔw y'a yira o senfɛ k'a bɛ i n'a fɔ wulikajɔ fɛɛrɛ kuraw de bɛ ka labɛn a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen l'Amérique jamana kuntigi président Joe Biden ta be badenya ani baarakɛɲɔgɔnya taamala Irlande jamana kan ayiwa Mohamed Touré ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan a sera Irlande kɔrɔyan fan na tarata wula fɛ walasa ka sen don o san 25nan seli la min bɛ wele ko Jumado bɛnkan Amérique jamana y'a sen don ni bɛnkan nin na ka kuma ɲɔgɔnya la min laɲini ye ka san 10 caman kɛ ka ɲɛsi diinɛkuluw ka kɛlɛw ma minnu bɛ mɔgɔw faga jamana nin kɔnɔ a bolonɔ bilala Jumado na san 1998 avril kalo la Monsieur Biden n'o bɔra Irlande ale fana bɛna taa bɔ Irlande jamana na a yɔrɔ dɔw la walasa ka jɛɲɔgɔnya kura don ani a somɔgɔw cɛ minnu ka jan a ka taama fɔlɔ la jamana nin na Amérique jamanatigiya la démocrate jamanatigi fana bɛna kuma Irlande wasabulon la a ka tile 4 taama sen fɛ a bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ fana ni Irlande kɔrɔnfɔnya politiki tɔnba 5 ɲɛmɔgɔ ye nga a tɛna kɛ i n'a fɔ kulu ye White House y'o fɔ a ka ɲiningali a ka fɔlɔfɔlɔ
kow kan a bɔlen Washington. Joe Biden y'a jaabi ko standing for peace, rejecting political violence must be one of those things. Ka a lajɛ ko Ireland bɛnkanw ni Windsor bɛnkanw ka sabati. Hɛrɛ sabatili o de ye koba ye. Major political parties come together in the wake of attempted murder of Detective Chief Inspector Cole. Mariam Traoré ka bi gren kɔnɔna la a sera wulila ka se Elba Production o cakɛda de ma awa olu bɛ jadilan de kɛ u ka baara ye jadilanw ye a ɲɛmɔgɔ n'o ye Amadu Kɔla Jalo ye ani a baarakɛɲɔgɔn Madame Traoré Mariam Konate a n'olu ye baro kɛnɛ sigi kɛ an k'u ka barow lamɛn. bi VOA Bambara ka gɛrɛn kɛnɛ kan an taara Bamakɔ sigida 6nan na falajɛkaw fɛ yen denmisɛn jɛkulu minnu ka baara bɛnnen don jabɔ ma n'o ye sinema ye ani olu de bɛna masala bi u ka baaraw kan. Ne tɔgɔ Amadu Kɔla Jalo. Elba Production ye structuré minnu ka baara bɛnnen don communication ma n bɛ fɛn caman kɛ événementiel audiovisuel et cinéma aussi. Voilà, an ye cinéma baara daminɛ sisan a bɛ san 5 ɲɔgɔnna bɔ. Mun yɛrɛ y'a to an ye cinéma ko choisi. Cinéma ye moyen mun na hakilina dɔw bɛ k'i la k'a lase mɔgɔ dɔw ma. Donc i bɛ se k'a don cinéma kɔnɔ facilement mɔgɔw b'a faamuya k'u yɛrɛ y'a kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma t'i ɲɛsin a tigi ma ka kuma fɔ a ɲɛna. Donc o de cinéma bɔ nege donna ka di n ye k'a kɛ depuis n fitinin. Voilà, donc Ala y'a nɔgɔya n ye n ka se ka a sira tagama bi. E ni jabɔlaw cɛ bɛ cogo di n'o ye actrices ani acteurs ye. Donc ne ni artistes ni acteurs an cɛ la problème tɛ ne ni mɔgɔ cɛ. Ne ni bɛɛ ka di wa ne ni bɛɛ bɛ baara kɛ. N'i nana ni moyen b'i ye ne b'o baara de k'i ye. Voilà. K'a fɔ ko ne bɛ prix caya cogo la k'i ne tɛ se ka baara kɛ o tɛ Elba Production yan parce que yan an ka laɲini dɔ ye fɛnɛ ka jeunes dɛmɛ ka mɔgɔ caman dɛmɛ ka da ka jeunesse caman baara kɛ ne yɛrɛ bolo yan. Voilà, fɛn fɛn à peu près mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna ye olu bɛɛ bɛ baara kɛ ne fɛ yan. Voilà, donc n bɛ wele da muso jeunesse bɛɛ ma ni mɔgɔ min i bɛ fɛ ka baara kɛ ça veut dire fɛn bɛɛ tɛ ko diplôme ko ou bien papier ko baara ye courage de ni courage b'i la bi bi na fɛn min ka di ye a kanu b'i la n'a kanu b'i la ka ban dɔrɔn je pense que a ka nɔgɔ minnu bɛ se ka u sen don an ka baara in na parce que baara in ma nɔgɔ surtout film ko ta fanfɛla n'i y'a mɛn film i bɛ moyen de fɔ film tɛ se ka kɛ moyen t'i bolo voilà donc an n'u ka fɛnw an b'a bɛɛ kɛ n'an yɛrɛ ka propre moyen de voilà donc toujours on appelle aux partenaires ani sponsors mɔgɔ minnu bɛ se k'an dɛmɛ ko in na vraiment u ka na an bɛ jɛ ka baara kɛ bɛɛ b'i ta sɔrɔ cogo min na an bɛ taa n'o hakilinaw ye quoi. I ka ja dɔ tun bɛ bɔ min bɛ wele ko Fifi n t'a dɔn ni série de tun don walima ni ja jan de tun don n'a bɛ wele ko long métrage. Fifi ye série ye au début série tun tɛ parce que au début an daminɛ long métrage de kun don mais a nana diya mɔgɔw ye tellement que on a voulu k'a kɛ série ye parce que mɔgɔw y'a réclamé fan bɛɛ fɛ Fifi tɔ on y'a dessiné a kɛ série ye. Oui, aujourd'hui Fifi acteurs bɛɛ vraiment problème t'an ni mɔgɔ si cɛ voilà parce que depuis au début an y'a fɔ cogo min na a ye na an bɛ baara kɛ avec les moyens. Minɛnw b'an bolo équipe b'an bolo ka baara kɛ mais financement t'an bolo k'a fɔ an bɛ cachet ni fɛn dɔw kɛ cogo dɔ la an b'olu kɛ n'an yɛrɛ ka moyen ye donc e ye acteur ye baara ka di ye a ye na an bɛ baara kɛ. Madame Traoré Mariam Konate fɛnɛ bɛ baara kɛ Elba Production na jabɔyɔrɔ don an k'ale ka seereyaw lamɛn. Ne bɛ baara kɛ Elba Production na comme scénariste tiɲɛ ni Ala ka fɔ depuis ne bilala baara la yan nɔ min diyara ne yɛrɛ yɛrɛ ye o de ye a bɛ baarakɛla bɛɛ dama kɛɲɛ an bɛ dugawu de kɛ halisa Ala ka Elba Production Ala k'a taa ɲɛ Ala ka sababu ɲumanw nati halisa o de kɔni tun bɛ ne bolo. An ye min sɔrɔ gɛrɛn kɔnɔ bi ka lase aw ma o de tun ye nin ye aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. An ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Anibal ɲɔgɔn danba dɔ bolodalen don Bamakɔ k'a daminɛ avril kalo in tile 18 ka kunca tile 22 san 2023 farafina jamana 9 musomaninw minnu si ma tɛmɛ san 20 kan ni san 18 kan olu de bɛna u yɔrɔ ta ɲɔgɔn danba la o jamanaw dantigɛlen filɛ Mali jatigi Cap Vert Mauritanie Gambie la Guinée Guinée-Bissau Maroc Sénégal ani Sierra Leone Colonel Cheikh Tunkara Mali Handball Fédération ɲɛmaa ka fɔ la ɲɔgɔn danba ye bɛna to ni Mali handballkɛlaw bɛna sengola caman sɔrɔ. Donc est-ce que bɛ ka taa ɲɛ ou bien bi cogo la farafina gu kan fɛnɛ an bɛ to ka bɔ ou bien an bɛ to ka mɔgɔw wele ka na nin y'o dɔ de selen sisan an ye nin dugu bɛɛ wele ka na Ala barika la an ka jamana ɲɛmɔgɔw olu fɛnɛ bɛɛ sɔnna k'an dɛmɛ ni ma hakilina ɲumanw ni nafolo sira ye. ɲɔgɔn danba handball kunda handball ka se ka sɛnɛyɛlɛ sɔrɔ kosɛbɛ Mali la ani fana Mali handball ka lakodɔn farafina ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ o ye ɲɔgɔn danba ye laɲini dɔ ye. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don.
awan balimaw ni bedna sigi kanga kuna funu na bi jamukan yi labena Sheikh Tiro fe la selu kera yo ne ke to Traoré fe amela yini ke aw fe akaw sokolin to vi wa ka kuna funu srawla ni tin ke to Traoré kuma kanye malikura kene ka aka be watire kini ye delilero ibake wala ya rabi ibake wala wesigana ni misarana